On m'a d'affaires. Atari Gachila. On plan B. Aïe. Les flana. Kalo abini na kalo gelembo. Perdi chama duna una. Perli siraf. Anti fa nyonga on soro tuni. Naga blé. Otnaga. Aïe. Mi kalona. Polsu fla wuleno. Fuga ne scorpion mine. Est-ce que Obiga? Aïe. Obiga? Aïe. Obiga? Aïe. Ok. C'est ça. Amina fere ke chuga fale wa. Ule ke ga chama bae. Amina ga don. Wala sa pulsu nunga na siga amina. O fam na. Ah. Ou attends. 50 000. Oh. Pour faire des bébés espagnols. Il faut là. Au Kélono. Ah. Les mots va dire la chouine à bé, pactole, pactole. Chouine à bé, pactole bena. Oui. Oh. Absolument fou ça. Absolument fou. Ok. Sam. Bo yere komisare mu ko yori ay. Wallahi. Kanga scorpion na ko mu ko mine. Kanga na tan marfayi fui. Donc ama essayer ka jateminɛ parce que kɔnɔna na ko in kɔnɔ a ma nɔgɔ vraiment. Mais commissaire fana a kan ka an to an ka bɔ ni marifa kelen parce que denmisɛnninw filɛ nin ye mɔgɔ tɛ da u la tan nɔ. Ouais voilà. I m'a ye. Surtout mɔgɔ minnu ka baara ye joint feere ninnu fɛn ninnu ye. I m'a ye. Fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ u kunna. Mais n'i y'a ye commissaire dara anw na anw spécialisé len don arts martiaux fɛn bɛɛ la. Effectivement. I m'a ye donc an kɔni an ka taa. An kan k'an cɛ. N'a kɛra cogo min na kɔni. Voilà an kɔni bɛ bɔ. Voilà. Ouais les jeunes. Salut. Ça va? Abratam. Angatila. Oh, ok. Bon, c'est ça. On se rapproche ici. Ah, poche de ça. Non. Poche de ça. Ah, manga poche quoi. Ah, nous police de beaucoup. Ah, Amega yo, manga poche. ok, on met la canne de kama. Scorpion n'a pas mon avec un dipson frano. Scorpion aja. Scorpion mamu ya auto do. Non, non, Ama dele en to men. Ah, ok, mais donc on m'a rapproché fier drone à Bana. Ah, ma na wo fi. On a photo comme même fait la donne ba rapproché de comme. Foi tang. Sec. I kulo bɛ nin na. Ouais, n'a femme. Donc c'est ça. Pour que la cour n'aura ça mal tout là. Ah, on bosse là, on a côté là. Voilà, on a côté là. Voilà. Ajo. Ok, l'embrasse là ça. On me fait rapprocher drone fier. Patron nga positif. Wa amoko be juma wara la. Oh, ok. Sam, yeng me. Ni amason an ka poste fouiller nɔgɔya la an b'a fouiller jagoya parce que anw ye faso lakanabaw de An ka baara de do. A tɛ se ka hadamadenw Autorisation ma di mɔgɔ ma gɛlɛya la. anw yɛrɛ autorisation de k'an minɛ carré kɔnɔ tan. Foi tang o. Ni An ma jɔ fela foyi. ok an y'a faamu Sam
Na. Push kona la. Afu. N'a fɔ ko foyi t'i bolo Sam. Ah. An ka taa nin. An ka taa. Fɛrɛ kirikɛra mun ɲɛna. Check. Oui. Dɔ in bɛ min? Dɔ jumɛn? Nin tɔ kelen in kɛ. Jɔ. Non. Ni e n'i ka fugariya kun tɛ. Ne kun tɛna o bila ka na e nɔfɛ o. Check ne fugari. Ne bɛna fɔ commissaire. I n'ale yɛrɛ kun tɛ ka kɛlɛ kɛ yan. Ni jo b'a la. Yɔrɔ a jo b'a la. Patron ni jo b'a la. A jo de b'a la. E ni ala cɛ mun na e tɛ se ka maîtriser ne t'a maîtriser mun ne bɛ se k'i ta maîtriser ne y'ale bila koma de la. Ayi i n'ale yɛrɛ kun bɛ ka kɛlɛ yan. I n'ale yɛrɛ kun bɛ ka kɛlɛ. Aw mɔgɔ fila de ta ne kɔni bolila ni nɔfɛ. Patron bɛ se ka taa. Taa e ka taa e ka to a ma bani. Y'a faamu. N ce. Ayi ne bɛna fɔ commissaire ye quoi a ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini quoi. Y'a faamu ne tɛ se ka baara kɛ. Non vraiment ne yɛrɛ tɛ to ka tugu i nɔfɛ quoi. N tɛ to ka tugu i nɔfɛ. Vraiment trop c'est trop. Ne kɔni bolila ni nɔfɛ. Don yɛrɛ bɛ min yɛrɛ. Cɛ kun. Wa n b'a dɔn commissaire b'an fa bi.